bɛ se ka min fɔ yurugu ko kan il faut que malien ka prise de conscience kɛ n'an ye prise de conscience kɛ fɛn caman bɛ yen an b'o olu dabila c'est vrai ko min don a donna malien na kosɛbɛ mais an bɛ ala de deli ye an ka se ka fɛɛrɛ kɛ k'a ko ka bɔ an yɛrɛ la pour que jamana in bɛ se ka taa ɲɛ parce que jamana min baselen don yurugu kan a ma nɔgɔn dɛ o jamana taa man di ɲɛ dɛ parce que an b'a wari bɛɛ dun k'a ban pewu an yɛrɛ bɛ tila k'an sigi ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ bon a ka ca ala fɛ n'an sera ka yurugu tɛlɛ wariw ka t'u siraw fɛ kiriw ka tigɛ a ɲɛ ma n'ala sɔnna ma tagalen ɲɛfɛ jamana in a bɛ bɔ nɔgɔ la wa minnu bɛ na anw kɔ olu fana bɛ baara sɔrɔ wa olu fana bɛ ɲuman ka an kɔfɛ ne b'a f'u ɲɛna u ni ce u ni baraji u filɛ ka fɛn min kɛ nin ye u k'a kɛ ka cari u k'a kɛ ka caya a kana dan yan dɔrɔn ma dɛ n'u bɛ se k'a kɛ dans les 6 communes de Bamakɔ a bɛ fisaya n'u bɛ se ka taa n'a ye région kɔnɔnaw la ka segin nin fɛn ninnu kan a bɛ fisaya c'est vrai c'est une journée internationale mais u k'a essayer k'a cari région kɔnɔnaw bɛɛ la olu bɛɛ ka ladɔnniya pour que adamadenw jogo ka falen ɲɔgɔn fɛ a bɛ fisaya kosɛbɛ.